artiste caman bɛ yen u bɛ kɔrɔ fo ka taa s'u sa yɔrɔ ma u assurélen tɛ u ka prise en charge yɛrɛ n'u banana problème ba de don f'an ka obligé ka welewele bila réseaux sociaux kan pour que u ka se ka bolomafara kɛ ka o tigi dɛmɛ. Ne tɔgɔ ye Mamutu Keita, ne ye Union des associations d'artistes producteurs et éditeurs du Mali, ne y'o secrétaire général ye. An ka tɔn ye tɔn 45 o de faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka se ka UAPREM créer. Bon, yɔrɔ ɲinɛ y'a san 20 ani kɔ assurance bɛ artistes bolo mais assurance mun don Bureau malien du droit d'auteur de y'a sigi sen kan. An ye a laɲini an ka kɛ komi AMO bɛ cogo min na parce que o assurance la n'i taara dɔgɔtɔrɔso la a ka ca ala fɛ u bɛ DCI de sɛbɛn i kun parce que artiste mun cotiser o ka dɔgɔ. An y'a ɲini o tɛmɛnen kɔfɛ ka passer sira caman fɛ pour que an ka se ka AMO sɔrɔ. An ma initiative caman tara wagati la assurance caman nana u y'an démarché k'an ka na an ka don u ka tɔn na walasa u bɛ se ka assurer cogo min na. Malheureusement u bɛ condition minnu proposer artistes ye o proposition tɛ anw arrangé ka d'a kan n'i tɛ fonctionnaire ye anw ka baara tɛ ko kalo kalo ni kalo sara i bɛ sara dɔ sɔrɔ o t'anw fɛ yen n'i prestation mun kɛ i bɛ sara o de la i bɛ se ka kalo 3 kɛ i ma concert kɛ i bɛ se ka kalo 3 kɛ i ma production kɛ i bɛ se ka kalo 4 kɛ i ma baara foyi kɛ i sigilen bɛ so. Bon n'a ko ko olu tigilamɔgɔw ka se ka wari sara kalo kalo pour que olu ka se ka assurer a tɛ bɛn donc ala y'a kɛ an ni ministre ye ɲɔgɔn ye a tɛ kalo 1 bɔ fɔlɔ dɛ an y'a fɔ a ye k'a fɔ vraiment o y'an ka laɲiniba dɔ ye ka d'a kan artiste caman bɛ yen u bɛ kɔrɔ fo ka taa s'u sa yɔrɔ ma u assurélen tɛ u ka prise en charge yɛrɛ n'u banana problème ba de don f'an ka obligé ka welewele bila réseaux sociaux kan pour que u ka se ka bolomafara kɛ ka o tigi dɛmɛ an ka se k'o furakɛ. Donc an y'a jira ministre la vraiment n'a bɛ se ka assurance ɲini an ye mun bɛ se k'a to an bɛ taa comme AMO bɛ taa cogo min na o bɛ diya an ye a tɛ kalo 1 bɔ fɔlɔ dɛ. Ne yɛrɛ tun b'a réunion kɛ nɔ a ye fêtière bɛɛ de soit don min an y'a problème posé o don. Bon n'an y'a ye bi u nana ni assurance volontaire pour la culture ye ça ne concerne pas que les artistes ça concerne les artisans ça concerne tout ce qui est dans le domaine de la culture vraiment o ye avancé belebeleba ye an ka gɛlɛya solution ɲinini na donc an bɛ se ka foli de bila ka se an ka ministre de la culture ma année de la culture n'a décrétera an ka président de la transition fait année de la culture an tila a n'a danna nin kelen dɔrɔn ma an ye belebeleba kɛ artistes ni artisans ni hommes de culture bɛɛ lajɛlen ye o la vraiment fɛn ɲumanba de don a ɲumanya yɔrɔ ye mun ye fɔlɔ ani assurance ani AMO ta tɛ kelen ye k'a fɔ k'u b'a wajibi an ka kalo kalo an ka sara o tɛ n'i ye wari sɔrɔ don min i bɛ dɔ sara i b'a ci Orange Money fɛ filanan ni tɔw ta ye dɔrɔmɛ 10 ye anw ta ye dɔrɔmɛ 5 ye vraiment a tɛ ka nɔgɔya ka tɛmɛ o kan an bɛ barika da an ka autorité fɔlɔ ye n'o ye ministre de la culture ye ani an ka président de la transition o kɛlen ka année de la culture décréter ɲinɛ a kɛra anw ma sababu ɲuman a kɛra anw ma hɛrɛba ye an kan k'o foli k'u ye c'est-à-dire d'abord e kelen tɛ ni ne taara moi je suis fonctionnaire donc ne assurélen don déjà mais minnu b'a la n'olu tɛ fonctionnaire ye e kelen tɛ i bɛ se k'i yɛrɛ ne taara i assurance ta i muso b'a la i denw bɛɛ b'a la o ye kelen ye filanan n'i banana bi an bɛ yɔrɔ min na bɛɛ mɔgɔ si tɛ yen mun ka kɛnɛ bɛɛ bana bɛ bɛɛ la bana dɔɔnin bɛ bɛɛ la mais n'i taara dɔgɔtɔrɔso la ni ordonnance sɛbɛn ka d'i ma kamanagan yɛrɛ fɛ i bɛ passer ka taa yala yala fura de san k'i ka bana calmer au lieu k'i ka soigner bi avec l'assurance volontaire pour la culture je pense que artistes bɛ furakɛ ka ɲɛ o y'a avantage fɔlɔ-fɔlɔ ye filanan u bɛ furakɛ ka ɲɛ k'a sɔrɔ u ma wari caman fana bɔ sabanan u garantilen don n'u banana yɔrɔ o yɔrɔ u musow denw bɛɛ garantilen don n'u banana ka se k'u yɛrɛ furakɛ AVOC sababu la c'est-à-dire anw ka artistes ni artistes ka ko ma nɔgɔn an b'o fɔ ni u yɛrɛ kunkan ko n'i y'u wele o la k'a fɔ u bɛ bɔ u tɛ bɔ mais nin t'olu kelen ye k'a fɔ ko ne ye fɔlikɛla kelen don i muso b'a la i den b'a la i denw bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn mun na ne b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ si kana nin ko kɛ bolo kɔfɛ ko ye bɛɛ ka boli ka taa i tɔgɔ sɛbɛn k'i assurer k'i muso assurer k'i ka denbaya bɛɛ lajɛlen assurer n'a ye nin occasion jɛ k'a fɔ occasion wɛrɛ bɛna d'a ma a bɛ se ka kɛ ala fɛ ala fɛn bɛɛ se b'a la ye mais ni tile filanin kɔnɔ ou ni san damadɔnin kɔnɔ k'a fɔ an bɛna occasion wɛrɛ sɔrɔ k'an bɛ assurer comme AVOC nana cogo min na a bɛ gɛlɛya dɔɔnin donc n b'a ɲini Mali artiste bɛɛ fɛ acteur culturel bɛɛ artisan bɛɛ ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn AVOC la.
an b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fana fɛ n'an ka département ɲɛmɔgɔw u kana saliya baara min don u bɛ domaine min don a domaine ma nɔgɔn artisans acteurs culturels u ka ko ma nɔgɔn u kana décourager k'a fɔ ko an y'a daminɛ u ma ta ni mais a bɛna dɔɔni dɔɔni même Mali AMO ko AMO daminɛ kuma caman taara ko ka to dɔw yɛrɛ kɛlɛ kɛ ko fo k'u tɔgɔ bɔ a la mais kɔfɛ caman tila ka kɛlɛ kɛ ko k'u tɔgɔ don a la o ko kelen bɛ se ka na artistes ni artisans fana donc kana décourager an bɛ taa dɔɔni dɔɔni je pense que dans 5 ans an ka maga tila bɛɛ bɛ assurer avec l'artisan ni artistes bɛɛ dans 5 ans maximum on va an bɛ assurer la ne kɔni b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka bɔ ka t'i tɔgɔ sɛbɛn pour que e kelen tɛ i n'i ka denbaya a bɛɛ ka se ka assurer a ka se ka furakɛ nɔgɔya kɔnɔ cogo min a ka se ka furakɛ ni fura ɲuman ye cogo min na an bɔ dɔrɔn de bɛ se k'o k'an ye bi an bɛ barika da an ka autorités ye u ye nin hakilina ɲuman in ta ka anw sɛgɛrɛ an b'u fo o waleya ɲuman na